diɲɛ kɔnɔ don jati sugu fila de bɛ yen minnu dɔnnen don kosɛbɛ n'o ye nanzaraw ka don jati ye n'u b'a wele ko calendrier grégorien ani silamɛw ka calendrier olu kɛrɛfɛ farafinna siya caman de fana ka don jati b'u bolo i n'a fɔ misaliyala senufow olu minnu caman sigilen don Mali, Côte d'Ivoire ani Burkina furancɛ la u fana ka don jati b'u bolo n'u b'a wele ko senufo calendrier fɔlɔ senufo cɛkɔrɔbaw tun b'u ka don jati durusi u kunna nga a bɛ ɲini ka san 20 bɔ ka kɛɲɛ ni subahana mansi nali ye senufow y'a daminɛ maracogoya wɛrɛ la i n'a fɔ Hagibu Kulubali n'ale ye ɲininikɛla ye. Bon, calendrier ni labɛnna a bɛ ɲini ka san 20 bɔ parce que bon an y'a sɔrɔ an kɔrɔ du tun bɛ ka kɛ mais olu tun bɛ ka sɛbɛn bolo la ngo an bɛ se ka a bayɛlɛma an ka subaga machine ninnu kɔnɔ janke a baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc n y'o de baara daminɛ a bɛ ɲini ka san 20 bɔ y'a ye donc a diyara mɔgɔw ye ka kɛ don tɛ tɛmɛ a ka dɔgɔ donna ni mɔgɔw tɛ ne wele ka ne ɲininka calendrier ko la ni san yɛlɛmana dɔrɔn ni san bɛ fɛ ka yɛlɛma mɔgɔw bɛ san kura calendrier ɲininkali kɛ. Senufow fɛ yen don bɛ jati tile 6 de la dɔgɔkun kɔnɔ k'a sɔrɔ calendrier tɔw la don bɛ jati tile 7 de la. Senufo la kɔrɔ ani tɔgɔ bɛ don kelen kelenna bɛɛ la i n'a fɔ u ka dɔgɔkun tile fɔlɔ u b'a wele ko waleci Hagibu Kulubali an k'a lamɛn. Calendrier bon Senufow fɛ an ka don ninnu filɛ nin ye don gansan tɛ yen don bɛɛ n'a kɔrɔ de don ani fana fɛn tɛ kɛ gansan an fɛ yen donc o la mɔgɔw bɛ a lajɛ n'a y'a sɔrɔ don min ka ɲi parce que a kɛ kun ye pour que ka hɛrɛ ɲini mɔgɔ si tɛ bɔnɛ ɲini donc donc don dɔw bɛ yen o bɛ hɛrɛ la nati don dɔw bɛ yen fana o man ɲi mɔgɔw ma donc a kɛ kun de ye pour que ka se ka an tanga olu ma. Voilà. Hagibu Kulubali bɛ wele bila ka se farafinna sifinnaka bɛɛ ma u ka gɛrɛ hali bi maakɔrɔw la walasa u ka u danbe ani u tabiyaw dɔn. Habiba Nango Tarawele, Mokhtar Bari, VOA Bambara, Bamako.